Anga jamana ɲɛma a ka lahɔrɔma hukumu kɔnɔna la a bɛ fɔ fɛn min ma ko conseil ministre ni ministre bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o lajɛw kɛ baara minnu kɛla arabadon n'o bɛnna janvier kalo tile 24 ma san 2024 mun tɛle kɛ jamana ɲɛma colonel Asimi Goyita ale ka d'accord la n'o tɛle kɛ palais de Kuluba la baara minnu kɛla n'o tɛle kɛ conseil ministre la o ye hakilina dɔw ta hakilina ninnu i b'a ye k'a fɔ a bolila jumɛn kan fɔlɔ mun bɛ tɛle kɛ projet de texte la ka bɔ yen nɔ o ye nomination dɔw kɛ ka taa a laban ni kunnafonidi dɔ u ye a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives et réglementaires o hukumu kɔnɔna la mun tɛle kɛ an ka environnement ani assainissement jɛya ani yɔrɔ saniyali ko o ministre fo ka taa se yiriwaliw ma ale ye kunnafoni di kɔni kɛ ka ɲɛsin a ka projet de décret ma n'o fɔ ma ko création ka se ka service régionaux ani sub-régionaux ka ɲɛsin eaux et forêts baaraw bɛɛ k'a fɔ mun tɛle kɛ a fɔ ma ko service régionaux mun bɛ kuma kɛnɛ la an ka ji ani wula kɛnɛ la olu ka baara tɛmɛbaw n'i y'a ta k'a lajɛ n'a fɔ ma ko eaux et forêts o maaw kɛnɛ la k'i b'a ye k'a fɔ ko hakilina kura dɔw talen don ka se ka u ka programme baara dɔw bila sen kan mun bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛmali kura don u ka baaraw la wa fɛn fɛn bɛ tɛle kɛ nin hakilina na ka ɲɛsin u ka kungilennaw ma Mali kɔnɔna la a mana kɛ a yɔrɔ fɛn fɛn kɛnɛ la mun bɛ tɛle kɛ an ka yɔrɔ jima yɔrɔ fo ka taa se dugukolo fana a yakubalen bɛ yɔrɔ minnu la ni baaraw bɛ ka kɛ a la dugukolo ninnu fana bɛ se ka lakana cogo min na ka sinsin o hakilina in fana nɔfɛ ka jira k'a fɔ mun bɛ tɛle kɛ san caman tɛmɛnen la wa sariya minnu talen bɛ ka boli ni hakilinaw kan dugukolo bɛ se ka lakana cogo min na a kɛbaaw bolo k'i b'a ye k'a fɔ majɛ caman bɛ a la majɛ dɔw kɛla jumɛn ye k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tɛle kɛ dugukolo minnu gɔfɔlen don n'olu bɛ jamana yɛrɛ ka bolo kan n'o a bɛ k'olu fana kɔlɔsi ko wa o kɔlɔsiliw caman tɛ ka bɔ a sira fɛ ka taa se mun bɛ tɛle kɛ fana wa lakanali bɛ se ka ta ka ɲɛsin dugukolo yɛrɛ wa ka kisi gɛlɛya caman ma olu fana majɛ caman bɛ o la wa mun bɛ tɛle kɛ fana wa dugukolo yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo minnu la tɔnɔ ka se ka bɔ a la ko majɛ caman fana bɛ o la ka taa se dugukolow ka se ka ŋanamu k'a bila baara dugu hukumu kɔnɔna la fo ka taa se yiriw fana ka se ka wa lakisi cogo min na olu baaraw tɔ caman bɛ ka o fana jɛ mun n'i y'a ta k'a lajɛ ka sanga wa hakilina minnu fana talen bɛ wa jamana cɛbɔli ko fana la wa dugukolo ka se k'a ka tɔnɔbɔ fana kɛ majɛw b'o la wa hakilina minnu fana talen bɛ yaasa ka se ka wa an ka direction générale des eaux et forêts ale ka hakilinaw ye mun fɔ ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ ko majɛ caman fana bɛ olu fana la ni projet de décret in filɛ ko a bɛna ta k'a bila ka se ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen nɔ yaasa mun bɛ tɛle kɛ Mali bɛ ka wa nɔkura minnu bɔ jamana ka se ka bila lakurali minɛ kɔnɔ hakilina ka se ka tagama o de nɔfɛ mun bɛ tɛle kɛ an ka ji ani wula kɔnɔnaw la olu bɛ se ka kɛ fɛn ye minnu nafa bɛ se ka se jamanadenw ani jamana bɛɛ lajɛlen ma komi laɲiniw bɛ mun fɛ Bamakɔ janvier kalo tile 24 san 2024 secrétaire général adjointe du gouvernement madame Coulibaly Fatoumata Baldé chevalier de l'ordre national ale bolo na bɛ sɛbɛnw la